bi ko clip bɛ ne ka juru sara ne bɛ baara da clip tigi yan bi garan t'a da golo kan ne b'a ɲinu la salam alaikum ne tɛ cɛ ya karamɔgɔ ne ka juru bɛ clip la bi a kalo jojo fɛ ni clip ne a bi dogo ne la karamɔgɔ ko di ba dogo la clip ni man ka juru sara ne o dongo de fɔ i ye o dongo ko de bila la kɔrɔ wa tɛ n bolo bi clip dongo do ko ne tɛ taa bi n ka wari clip bi an ka wari ta ka jan i ma bere n bolo ne na ne lu dɛ ni man ka juru sara kan gosi n subatɔ gosili dama ala e ye kɛlɛ so ile ala kama ni sera na ni na ka sun tigɛ ka turu da i kunna ne ba karamɔgɔ ne ka foto la awɔ ni sun tigɛla i bɛ n'a nɔfɛ ni deli ni sun tigɛla i bɛ fɔ ko k'i ye kuranɛ kala la han i m'o fɔ la bon ni kulusi k'i labɔ n gosi n'i ye n gosi i m'a ye e ka taa sun mana tigɛ i bɛ n'a nɔfɛ karamɔgɔ a ka ɲi wuri tɛ n bolo a de ka den da i la wuri tɛ n bolo a de ka den da n gosi ne fa ne ba a tɛ n bolo n'i ye n bugɔ dɔrɔn ɲa min na clip tɛ ala de bɛ k'i kun ni ala bila ɲɔgɔn na su fara tile kan mɔgɔw de bɛ na ne tɛ miiri la clip dugu bɛɛ ka juru bɛ ni cɛ na ne bolo yan dugu kururu bɛɛ ka kɛ n gosila sa kɛ karamɔgɔ b'i wuri na n gosila sa e ka taa ne ba ne bɛ taa ni ala sɔnna su bɛ tigɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ c'est ça e ka taa karamɔgɔ ni ala clip ne bɛ voilà n gosi karamɔgɔ ne y'i deli e ka taa karamɔgɔ e ka taa i ka nin ni ala to n ye jimina tɛ ko k'a jigin o tɛ nka ko tɛ i k'a di ala ma i b'a min sa ala bɛ bɛɛ ka kɛlɛ kɛ walayi bila ala bɛ bɛɛ ka kɛlɛ kɛ don dɔ e la fɔlɔ dɛ dugu kuru bɛɛ ka juru bɛ e la kirikiti e la fɔlɔ ne ye denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ala hali k'i ka sun na ala sabali hayidara denmuso nafisatu tɛ nafisatu non ala la i ni fa ye sira min kan a ye kuranɛ dɔ tɛ fɛn mɔgɔ tɛ ka kuranɛ la mali bɛɛ mɛ n ye min fɔli ye han cɛ m'a fɔ la ko ne n'a kun bila ala la e de y'a fɔ ko cɛ yɛrɛ kun jira ala la i kan k'o fɔ mun na e y'o fɔ mun kelen de fɛ sisan nafiya tɛ han ni mampuru i t'i ka fugariya n'i ka voilà attention voilà voilà comment